ale bi o terikɛ o balimakɛ ana artiste do commandant Maka ni dɔw ko tonton Bura dɔw yɛrɛ ko Samba Galajo dɔw yɛrɛ tɛ kuma ye kelen pere le 31 décembre an bɛ ɲɔgɔn bolo su fɛ fo ka taa se le 1er janvier 2022 ma maa si kana sunɔgɔ fana dun bari dunfɛn min fɛn nin bɛɛ bɛ sɔrɔ yen nɔ ne ni kucalakaw ka sɔrɔ fɛn kɔnɔ n'u b'a wele ko Job an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ tam-tam de la à Paris o ka n'i tɔɔrɔ c'est à Paris Mali Paris de ko don n'i taara France Paris i ka ko b'i yɛrɛ bolo dɛ n'an bɛ Mali Paris de ma Mali Paris c'est la capitale industrielle Kucala Miyankala Paris Miyankaw aw ka sinafɔkɛ bɛ sira la ka aw sɔrɔ yen nɔ o la sa Vie n'u b'a wele ko Deninga Vie a bɛ lakali a y'aw labɛn Kucala jamanatigi i ka foli bɛ yan ani sira ɲini Kulu Maadu Kulibali n'u b'a wele ko Edem Kulu k'a bɛ fɔ a bɛ lakali nka a tɛ dama tɛmɛ bari hakili de bɛ se ko bɛɛ la o y'ale kalikan ye allo n jɛyɛlɛkaw ka allo n jatigikɛ n welebaga diɲɛ ko bɛɛ sabu ko n ka taa ko ni min yera ni ye min ye ni min kɛra n ye ko n b'o lakali 31 kɔni k'ale kɔni b'a kali ko n tɛna ɲɔgɔn 31 wɛrɛ kɛ o tɛmɛnen kɔ n'an bɔra Kucala an b'an kunda Kulikoro kan la ville de Mɛkɛtan boîte jumɛn na u ka boîte kura min dayɛlɛ na n'u b'a wele ko Jika Byte ne commandant Maka Kulubakaw ka Papson Kulikorokaw ka Fulakɛ Kulubakaw ka Zɛgɛtɛ ale ni Waleya Jɛnɛba Isa Dashiba ka muso an bɛɛ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yen an bɛ si fo le 2